Foli ani tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Babako News TV jabaranin sanfɛ. A ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelenw kɛnɛ kan min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso korokunbagaw fɛ. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni bi jumadon in wotokalo tile fɔlɔ san 2025 an ka jamana finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso ni o ye État Major Général des Armées ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ maajugu ye bamaciwale dɔ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma tɛnɛnkun o lamini o kɔnɔna na. Kunu alamisa n'o bɛnna juye kalo tile 31 ma san 2025 ale ka R8 sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ min ye tali kɛ an ka minisiri ɲɛma kɔrɔ la n'o ye Musa Mara ye. Ale kɔni seginna ka taa ka denbayaw la ale kɛlen kɔ ka ɲininkaliw jaabi ka kɛɲɛ ni a ka sɛbɛnni dɔw filili ye a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ n'an ko o ma ko tweet. A bɛ ye k'a fɔ laseli kɛra a sɔrɔnalidonbaga fɛ n'o ye Maître Mutakata Tali ye. A yirala fɛnɛ k'a fɔ ale kun kɔnɔnen don tuguni bi Pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw fɛ bi jumadon wotokalo tile fɔlɔ san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 15 waati la ka kɛɲɛ ni ale ka laminɛni jaabiw ye. A yirala k'a fɔ k'ale kɔni minɛna k'a don bɛrɛ la. Cakɛyɔrɔ Topaz Multi Industrie SA olu ye dɛmɛ dɔ di an ka jamana ma kunu alamisa juye kalo tile 31 san 2025 dɛmɛ ninnu yɛrɛ kun sigilen don cogoya min na o de ye ambulance wɔɔrɔ polisiw ka mɔbili wɔɔrɔ. Dɛmɛ di kɛnɛ in yɛrɛ a kun seriyalen don an ka lakana sabatili minisiri fɛ ni o ye Général de division Daoud Ali Mohamedi ye ani an ka kɛnɛya minisiri ni o ye Colonel Asaba Jalo Ture ye. A ka kɛnɛ dayɛlɛ kumaw kɔnɔna na lakana minisiri a ye nin cakɛyɔrɔ mɔgɔw fo ka sanga ni dɛmɛ in tali ye ka di Mali jamana ma ko nin b'a yira k'a fɔ ko nin cakɛyɔrɔ in ni o ye Topaz Multi Industrie SA ye k'u bɛ fɛ ka Mali jamana dɛmɛ lakana sira fɛ fo ka taa se kɛnɛya siraw ma yaasa jamanadenw olu ka se ka kɛnɛya sɔrɔ ka lakana ɲuman fana sɔrɔ. An ka minisiri ɲɛma ni mara cɛmabɔli minisiri fana don ni o ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni sera Okasa n'o ye Japon dugu dɔ ye ka sanga ni alamisa don ye juye kalo tile 31 san 2025 an ka gouvernement ɲɛma kun bilasiralen don an ka jagoko minisiri ye ani jamana ɲɛma ale ka conseiller diplomatique fana ye. Ale kɔni taara a lajɛ kɛnɛ kan ka se ka taa an ka jamanakuntigi Assimi Goïta nɔnabila bila ni o lajɛ yɛrɛ bɛ tali kɛ exposition universelle Okasa 2025 la. A bɛ ye k'a fɔ jumadon baaraw olu kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ɲɛsin u ka lajɛba ma u ko min ma Business Forum Mali Japon o hukumu kɔnɔna la Mali kulu min bɔra yan nɔ k'i kunda Japon jamana kan olu nata Mali feerefɛnw kɔni yira jama la. Ale selen kɔfɛ an ka minisiri ɲɛma a bisimirira Mali lasigiden min bɛ Japon jamana kɔnɔna na ale fɛ fo ka taa se Japon fana lasigiden min bɛ Mali jamana kɔnɔna na o fana tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se jagokɛlaw ni usine tɔgɔlasoba Chambre de commerce et d'industrie o maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan ani maaba caman wɛrɛw minnu bɔra Mali jamana kɔnɔna na ka taa sigi Japon jamana kɔnɔna na. I n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw Mali jamana ye 31 juillet ale ɲɛnajɛw sigi o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ɲɛsin farafinna musolakaw ma ni nin y'a tako 63nan kɛnɛ sigilen ye. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛra sababu ye ka se ka musow ka lajɛba sigi farafinna gun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dar es Salaam Tanzanie jamana o kɔnɔna na yaasa ka se ka wulikajɔw sabati musow ka yɛrɛma hɔrɔnya an'u ka yɛrɛtaw olu bɛ se ka sinsin cogoya min na. Don in bɛ sigi fana ka se ka musow jɔyɔrɔ o yira farafinna ɲɛta sabatili la ani baara caman wɛrɛw. Kɛnɛ dɔ sigira ka bɛn ni kunu alamisa ye juye kalo tile 31 san 2025 an ka seko ni dɔnko minisiriso o kɔnɔna la. A kɛnɛ in baaraw tun bɛ tali kɛ ka se ka na walawalali kɛ sigiba min kɛra an ka jamana kɔnɔ ni o ye Assise nationale de la refondation ye o laɲinibaw kan recommandation sigi min yɛrɛ a tun seriyalen don minisiriso in o secrétaire général fɛ ni o ye monsieur Mamadou Di Kumbuna Jara n'ale tun nalen don minisiri dafe o nɔna bila kɛnɛ kɔnɔna na. Ni bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelenw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.